ko ka ɲininkali kɛ ko cɛ dɔ de ko ale ni a ka dɔgɔmuso olu de bɔra fara ɲɔgɔn kan u balimaw dɔ mɔgɔ 8 ɲɔgɔn na k'u biye tigɛ k'u bila ji kan k'u bɛ taa ni Faransi mais u y'a sara u bangebagaw kɔni u bɛ sɔnna mais ala y'a kɛ mɔgɔ 8 bɛ tɔɔra ji kɔnɔ yala olu ni u bɛ kiri lagara wa o ye kayibu de nte o dɔn ne t'o dɔn n t'o jaabu di ko yala kiri b'a n'u cɛ lagara n t'o dɔn mais ji taali min filɛ nin ye kɔni dɔnnikɛbaw kumana o kan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ka Majmu' Fatawa Kubra a ko ni mɔgɔ min donna ji la k'a dɔn fɛn kɔnɔ kaliba bɛɛ b'a dɔn ka caya ni donna nin ko sugu kɔnɔ i bɛ to ji la dɛ a ko ni donna o ko sugu la i tora ji la e yɛrɛ kɛra i yɛrɛ dɛmɛbaga i yɛrɛ fagali la i yɛrɛ kɛra i yɛrɛ dɛmɛbaga ye e yɛrɛ fagali la n bɛ min fɔ nin na Fatawa li Kubra li Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ye nin fɔ la mais a to kiriba ni ɲɔgɔn cɛ lagara o ye kayibu de ne t'o dɔn bon ko dɔ ko yala bɛ bɛn n'i ka balimamuso i ka furumuso mariage bɛ mun ka karti bɔ ka mariage bɔ kɛ a ka so kɔnɔ pour ka ɲɔgɔn ɲɛnafin dɔnnikɛlaw ko min ye ni mariage bɔ in ye u bɛ damu u bɛ nido wari b'a la wari t'a la o haramu don n'a y'a sɔrɔ a b'a kɛ juwe de ni min ye danni kɛ na wari sɔrɔ a ka haramu bɛ giriya aw kan ka tɛmɛ ni wari t'a la mais hari ni wari t'a la ka damu juwe ka mariage juwe haramu dɔ don silamɛya sariya la hari an ka fiqhu la o b'o la hari an ka fiqhu kumana nin kan ni mariage ni damu ninnu ye haramu de a bɛ sugula ka bɔ ala ko de ma ani kosɛbɛ ka diɲɛ kosɛbɛ ni ala kosuma ani saliw a bɛ sugula ka ku o de ma hari ni ka muso ka kɛ ka so kɔnɔ haramu dɔ bon ko an ko sugunɛ bana bɛ min na bon ni salli wagati a ka saliji ta saliji kɔfɛ min bɛ bɔ hari n'a bɛ don a ka fini o tɛ fɛn ka salli la san'a ka don salli la dun n'a se b'a ye san'a ka don salli la fini min sobilen don yɔrɔ min sobilen don sugunɛ bɛ yɔrɔ la a b'o kɔ a bɛ se ka salli n'a yɛrɛ n'a y'a sɔrɔ fini wɛrɛ b'a bolo a bɛ se k'o sanse a b'o sanse bon ni o bɛɛ ka gɛlɛya ma ale bɛ yɔrɔ min fini wɛrɛ t'a bolo n'a b'a sanse fo a ka salli ni fini sobilenw de a bɛ salli ni ala ko fattaqullaha mastata'tum a ko ay sila ala nya ka seko damayira la ala ko la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha atal ala te min karaba kabila fɛn seko te min na donc salli wagati ni fini bɛ se ka ko a ka ko ou bien n'a bɛ se ka sanse a ka sanse n'a bɛ yɔrɔ min o tɛ se ka kɛ a bɛ se ka salli ni fini yɛrɛ sobilen ye a ka salli ka kɛnɛ an ka gume musu yagare ko dɔw ye ɲininkali fula ɲininka a fɔlɔ mɔgɔ min i tun tɛ farila salliw matarafa mais i nana tuubi ka farila salliw matarafa e kan ka mun kɛ o dɔnnikɛbaw y'a yira mɔgɔ min tun tɛ farila salliw salli ko matarafa ni ala nana nɔgɔya i tuubira ka farila salliw minɛ o cogo la fɔlɔ minnu tɛmɛna o sarali t'i kan parce que hari ni y'u sara ala mako t'a la parce que ciiden ko mani amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu ciiden ko ni mɔgɔ ye baara kɛ ale ka ɲamaru tɛ baara min kan i ka baara in bɛ sagi ma ciiden ka ɲamaru ta ka ciiden ka baara kɛ k'i tugu farila salli ka tɛmɛ e kan o kɔfɛ ko i b'a sara ciiden ka baara to ye a ka ɲamari kanto ka fana
wori ato doni ko ko na ya sur mo min tun te farda sallu matarafa ina na tubi uyu matarafa ikanka min ke nafila salli de chaya ikan nafila sun chaya ikan nafila sadaqatu chaya mana ka bara nyuman nafila mu chaya puru dawa junubu munun temina ubolo obese ko o yoro datugo chogomi me farda nunu sagritika e ka continue sallila kam matarafa me ka bara nyuman nafila mu afarda mu iku chaya donc obeke sababu ko munun temina ubolo no obese ko touche ka boila chogomi inyenyu nin kal folo jabu kanyi nin kal fulana ko alhamdulillah alayya ka sunna famu me aka furumuso ma sunna famu ani hijabu tali ama hijabuta do kere lembewa bo anti do kere lendo ola ambe min fo aye ika muso waju to sura waju ka lasira alanye ika waju kasetu chiama katoko lamme donu ke bawanyu munun ka waju be tawhidi ni sunna kala fahamu salafu sali ibe wulu ka wajulu nyini katoko chiama ube kudo o situ kono abese ko lu lamme e yere beto ka anya maria fana ka waju ka hijabuta ani ka sujudu wala ika sufena fina wala ika duau kae ala bese ka dile chogome disukumbe ala de bolo jakariya kibarana wa aslahna lahu jawjahu anya akan muso anya dilaye tawsirikala doko ko ala ya aka muso tunye jogo tumbala ala ya aka jogo indila ka jogo nyuman kala tawsirikala do yo tawsiri oye donc ko bisika doke dusukun be ala de bolo dusukun yelma bagay ala de donc e ya famu chogo mi netu ma famu e ya famu i jija le fanala i ka duwa kaye i ko taka bilasira ewa ka anege ka aweleni nogoyani feunye ka wajulu bilala ka duwa ke la alla na fana kanda ni sababu ye cirin ko ali ibn abi talib ma akoni alay mo kele ni ala ya kanda ni sababu kawshi ma nyame bilen kadima o ya soro nyama bile o de yu kan na folo balere may abe ko min ni ko 6 miliyari donc ambe ala deli anya fo chogo mi suro chogo kele ndeno ci munu nye sunna famu muso gubola mu famu ala ka ke muso nunun ka famu ala ku dusku yele mo ka sunna famu ka faru cheuka muso munu fana sunna famu u cheu ma famu ambe ala delala ka hakliman di u cheu fana ma mu fana be sunna famu ka faru ka muso ka waalaikum salam ko ni nyinyi kalimin ke ko ni eye muso ka furu siriyen furu na furu be bo dem min be soro la sanu kan muso dima o be chogodi nin kasara be jamana in kono an ka do folo mo e kan muso nyini ina mo ka sigi ka sirabila inye kallahiru tayye an ka furu na furu en ninye an be muso indima ani furu sirila ko kelewunte de sira bilaliye lahiru tariye abe dima ana dirima o te kelenye muso dili furu sirili mogonani kasoro ya kasoro mogonani nyana Sheikh Abdallah Bumbaji ko pour ka furu sirila kake mogonani nyana muso ka woli ju sigilendo cee min be muso nyini i sigilendo ube ye mogo min bila inno la komi jamana ndo ake chokomi ika wakilu sigilendo sere fula ulu sigilendo nente mogo nanewa muso fa kafo karamba samasina nde muso masina nya dima furula ni che yere debe keneka che kafo ni de muso masina nya mina furula ni che te keneka ka woliju debe aka woliju kafo muso faye ewa ide muso fulana ni ko yadi anka karsa ma nyamina ye uba fo de ma al injabu wal qabul al injabu be bo muso fafe al qabul be bo chefe ube cheka wodiju cheka nona bila aka chide bo sere fula ka sere ninna aka ke sere fula nyana ayen min kenenye al injabu wal qabul min fulanenye aka ke kasoro sere fula be akera wunyana nin kera furu shirla misali akan nin kuma nunu fo ako akanune da aka kutuba kalanye
iyado har sunna karamo caman be o fana katawla mi anta fo wajibu ni junubu la de ni sunna ye minye sana ka furu shirik kuma fofolo abe kutuba inde kala folo parce que ciden ko ni koko ye ko ba de folo ka ala ka to nunne aya nunun de bilaw ye folo ima har ni ciden be min barika kutubatul haja ciden de kutuba inde kala folo o ko fa ba fo amma badu abe min fo ba fo donc abe kutuba inde kala folo na yo kutuba in kala ka aya nunun kala bo donc muso fa ba fo nyinde muso masina nya di karasama aka ciden ba fo nya mina karasaye sere ube sere wala furu sirila kutuba folo de be kala ninde furu siriye ni muso min furu sirila nin togola ewa o furu siri amadilo ko aka ke misiri kono de ndella ka foya nko ni mogo min ya jate mina ko ka furu siri misiri kono fasamanta damana fasamanta bala ube damana baraji bala ka teme yoro to ka ye bidiya ke hadisa simana hadisa min nana ko furu ka siri misiri kono hadisa sahalente hadisun daif hadisa sahalente ibe se ki muso furu ika de muso furu siri ka so kono ibe se ka siri ka bitiki kono sugula adagari ye fane ka siri misiri kono adagare ka siri ka sokono chogomi adagare ka siri ewa sugula chogomi adagare ka siri ka bara yoro la chogomi adagare ka siri misiri fana lo chogo kelendela me mo kana jate mina ko damana fasamanta be misiri furu siri la damana fasamanta tala ko daga lendo ni yake akono bashiti la me damana fasamanta tala sunnate fana adi sammi nana la de fudero donc ni furu siri la nin chogola asiri la misiri kono masiri misiri kono ninde to ko furu siri muso yitaye muso yitaye ni amakse ka kisi nyugoma na sera nyugoma iseri ka musoma ni dembora nina ika dendo me doni ke bawo ye ni fo ni na tabe furu sir la keri tayede ni ika sabali fo domi na faye ewa aka kunyo dogoda kataka dima ika donaye wode kanyi hadi ni furu sir la kana shama fo aka dogoda akata ka dima parce que doni ke bawo ko ni furu sir la te ene asera nyugoma donc furu bora kasoro afama doda ka dima o bena ni nyagandu doye parce que ni muso ka furu siri e nana bila ima donaye akiri ani ni dona naye uba ina lankolo yana kiri kelewunte muso fula sise a furu siri la furu siri dafale mais ala ya ke e muso imbila ima donaye ina ama lankolo yana furu nafolo tilanche be di musoma na ya sura ye furu nafolo fo ako wa mugandero wa tambe di musoma wa tambe to ebolo na ya sura ama furu nafolo hakke fo iba dususuma ibe fendo ta ka dususuma me na ya sura furu siri ko fe eni muso donna yoro dola kadda to gawdala Allah ko yana har ni ko mashama ni ya bila ka furu nafolo wajibrika hari ikana shama tanke Allah ko nya yuro dola atumbe shika jenyo yake mogote bo kalama hari na bora ko ne ma shama ni ya bila furuna furo dafalende bika awa bo chogo kele na fala ni dona nay furuna furo dafalen bika donc ni min ko subu temena ene musoche furu tiena ka sura madogoda ka dima manka umbe rube manka umbe na mankande wuli ko be nyakambi muso be se ka fo a asera nema ni e ko ma shama do muso be se ka kono sorola e che be se ka fo ne ka konote ube muso yere be se ka nankara e ka konote nyagambi nana ube nyagambi mana nyagambi nana donc wode ya to don ke ko jamane e wa korto min fana be ne jamane ko non fana telephone min bena a ne woro folo bo adagare nyewa a fawo sira bilane yala ne abe se ka bowa in korto sula hawla wala quwwata illa billah folo la hale an ka demisenia an ka demisenia kono anye minya an ka folo la no ye muso furu siriye fo domi afa ba adogoda kataka dima hara nyate harate jonyogonga alayi eye dro samini mariya bola be boli nyede ni tar har foli ku kaso kono nyate daka abeta dogo chogo abeta dogo chogo la e me sis okake fo muso yere deba anyini tiefe an ka bon aba haketo fo do ba fo ko an kanyo yisaye
muso ba ɲini cɛ fɛ ko ale ka cɛ isa ye cɛ dɔ fana bana ɲini muso fɛ ko a ka isa ye wallahi an tɛ ninnu fɔ an ko ma bɛɛ bɛ s'a ma dɛ hali o don ne ka biro kɔnɔ Dawudabugu misalere ni mɔgɔ in don na biro kɔnɔ yɔrɔ cɛkɔrɔba dɔ danna cɛkɔrɔba a ko ne ka terikɛ denmuso dɔ de tun bɛ yen u y'a di cɛ dɔ de ma a ye den 3 sɔrɔ cɛ ye cɛ y'a bila a b'a kɛ ka denw balo lenburu feere ni namasa feere de la ale terikɛ dɔw ye baara ɲɔgɔnya kɛ ɲɔgɔn fɛ u ye ɲɔgɔn dɔ faransi o fana ye terikɛ dɔw bɛɛ o nana ale ma ko muso min filɛ nin ye ko terikɛ denmuso de don ne b'a fɛ i k'a fɔ i terikɛ ɲa a k'a di ne ma ko ale ko cɛ in ma tiɲɛ la an ye faransi kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ne t'i dɔn dɛ ne t'i dɔn mais ni fa ni ne y'a fɔ a ye ko a k'a di ma a b'a di ma mais n t'i dɔn dɛ a ko baasi t'a la ko ale b'a ɲini furu de la a ko yira ɲɔgɔn na ko ale taara fɔ a fa ye muso fa ye awa ne terikɛ dɔ bɛ yen a ko i denmuso ko ale b'a fɛ furu la a ko muso fa ko baasi t'a la u yira ɲɔgɔn na n'a diyara ye a bɛ d'a ma kɛ ni muso b'a fɛ a ko ale ye muso ta a n'a taara cɛ in fɛ cɛ in ni muso ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ min dɔrɔn a y'a embarrassé de a b'a hakɛ to dɛ ko bɔlen a ko muso ma yɛrɛ kɔlɔsi nin ma dɛ ni ye de fɔ ne tɛ nin dɔn a filɛ ka min kɛ tɛ ne ma da nin ko sugu la dɛ yɛrɛ kɔlɔsi nin ma dɛ balimaw ka kuma surunya dɔrɔn a bɛ taa bɔ muso la wagati dɔ la a bɛ muso wele ko a kana ale ka biro la ka baro kɛ ka kuma surunya fo a jɛra muso nɔfɛ siɲɛ 4 furu yɛrɛ ma siri fɔlɔ han ko a ye muso ɲini muso ko ne tɛ nin ko sugu fɛ dɛ tiɲɛ la denw de bɛ n bolo n bɛ furu de fɛ mais nin ko sugu tɛ n ka jogo ye awa ko cɛ ko ne fana ni min isa ye dɛ ni ne ma muso min isa ye ne t'i furu a filɛ ka muso nɛgɛ ni yɛrɛ fo ani muso jɛra siɲɛ 4 muso sobina yɛrɛ la ka kɔnɔ ta muso taalen k'o fɔ a ye awa a ko ne ma nin fɔ ye nin ko sugu n ko n t'o la ne si kari n yɛrɛ la dɛ cɛ ye mun jaabi ko i ni ne kelen de bɛ ɲɔgɔn fɛ yan muso sigila a ɲaji bɔra o don a m'a rimɛ an ka yɛrɛ kɔlɔsi n'a dɔn teliya sugu min bɛ hadamadenw bolo nin kow la sisan donc o ye ɲininkali min jaabi o ye nin de ni furusiri dafalen kɛra komi n y'a fɔ cogo min i ka muso dɔn mais a ɲuman a bila fo a fa ka kɔɲɔ dɔgɔda k'i ka muso ta k'a d'i ma o de ka ɲi u ni ɲininkali min kɛ ko dɔ de a bɛ kɔfɛ ko olu bɛ taa muso minnu bɛ dumuni feere kafiri musow de don k'olu bɛ taa dumuni san u bolo o bɛ cogo di n'a ma dumuni haramalen feere aw ma i ni kafiri ka sanni feere kɛ baasi t'o la ciden fatura k'a ka nɛgɛdoroki tɔ garanti de la n'a ye don ko min ye balo ye salasun na saw 30 n'a y'o ta yahudiya dɔ bɔrɔ fɛn sanni feere la ka nɛgɛdoroki d'a ma garanti la i ni kafiru ka sanni feere kɛ u bɛ ka dumuni feere bolo dumuni dagalen don baasi t'a la n ko ayi bara yahudiya muso ye ba sɛ a y'a jani kana di ciden ma ciden y'a dun mais a ye pɔsɔni de k'a la donc ciden tun b'u ka dumuni dun n'u tun bɛ sanni feere kɛ baasi t'o la n'a ma haramu fɛn feere i ma ko k'i jɔlen to sali la i ka telefoni dalen bɛ duguma n'a sɔnna k'i biri k'a ta dɔɔnikɛbaw ko i kan'o kɛ parce que u ko uruku ye mun ye ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i birila cogo dɔ la birili sugu min ni i bolo fila bɛ se ka se kunbɛlɛ ma ko o de tɔgɔ ye ko kunbɛlɛmina ko donc i jɔlen sali la ni e ka telefoni sɔrɔla n'i birila ko i b'a ta i ye uruku dɔ fara sali kan uruku dafalen i y'a fara sali kan ni mɔgɔ min b'a dɔn i y'a kɛ a bɛ ka sali tiɲɛ yɛrɛ donc i kana kɛ ni telefoni sɔrɔla n'i bɛ se ka i sen dig'a kan i b'i sen dig'a kan k'a faga i bɛ se k'i sen digi yɔrɔ dɔ la k'a faga mais i kana biri ka taa dɛ n'i birila ka taa dɔrɔn i ye uruku wɛrɛ fara sali kan a bɛ se k'i ka sali yɛrɛ tiɲɛ n'i b'a dɔn a bɛ se k'i ka sali yɛrɛ tiɲɛ ou bien i k'a bila n'i y'i kunbɛlen minɛ wagati min i biritɔ i birilen i b'i bolo sama ka taa ma ka taa ou bien n'i sera sigili ma wagati min i b'a ta
mais i jolen kana biri i jolen kani biri ko telefoni sonone i b'a ta ou bien i b'a faga i kan'o kɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn i ye uruku wɛrɛ fara kunbɛlɛ wɛrɛ fara salli kan ko dɔw ko ale bɛna misiri la mais ale bɛ salli kɔfɛ de a kana ɲɛfɛ de ou bien kɔfɛ de ka ɲi ciden ko la yajalu qawmu yata'akharuna hatta yuwaqirhumullah a ko mɔgɔw tɛ wuli n'u nana misira n'u bɛ yɛrɛ to kɔfɛ fo ala fana nɛɛmali la a b'u to kɔfɛ de donc n'i nana safaw ka dafa de al awwala fal awwala sɔrɔ sira bun tɛmiya ko ni mɔgɔ min nana misiri la jɔyɔrɔ bɛ safa fɔlɔ la i y'o to ye ka taa safa filanan i yɛrɛ kumanciya baraji ma donc n'i nana i bɛna ɲɛfɛ dɛ ni palasi bɛ safa fɔlɔ de la i bɛ dɔn ni palasi bɛ safa filanan bɛ dɔn kana t'i jɔ kɔfɛ ciden ko mɔgɔw tɛ wuli n'u b'u yɛrɛ to kɔfɛ misiri la fo ala fana b'u to kɔfɛ nɛɛmali la donc i bɛ ɲɛfɛ dɛ o de ka ɲi ani juma ko yala tahiya naani bɛ se ka sɔrɔ salli la wa tahiya saba bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ salli la alimami nɔmina kama tahiya naani bɛ se ka sɔrɔ salli alimami nɔmina kama misali la sisan e nana alimami bɛ salli fana salli e bɛnna alimami ka arakan filanan ma o ye arakan fɔlɔ ye i sigira a nɔfɛ a bɛ tahiya kɛ ni alimami ka araka wa salli a ye arakan filanan o de nate ka salli dafara a bɛ sigi ka tahiya kɛ e ka salli dafara wa i bɛ sigi alimami nɔfɛ i bɛ tahiya kɛ ni e fana wulila i b'i ka salli sara min torila i b'a sara i bɛ sigi i bɛ tahiya kɛ nin kɛra tahiya joli ye tahiya saba donc tahiya saba bi sɔrɔ i bɛ tahiya k'a bɛɛ la a y'i sɔrɔ alimami tuguɲɔgɔnya de kama futuru b'o cogo la ni e nana futuru arakan filanan i bɛnna o de ma alimami bolo e arakan fɔlɔ de i fara lo kan i sigira i bɛ tahiya kɛ fara ka alimami kan ni alimami wulila futuru arakan sabanan a y'a nati e ka araka jɔlina don filanan i bɛ sigi i bɛ tahiya kɛ fana ka fara alimami kan arakan filan tɛ nin ye ni e wulila e yɛrɛ ka arakan sabanan ni i wulila i b'o sara n'i y'o nati i sigira i bɛ tahiya kɛ donc a kɛra tahiya saba ye a kɛra tahiya naani sɔrɔ tant que a y'i sɔrɔ alimami tuguɲɔgɔnya de kama baasi tɛ ko wajibi de ka i k'a kɛ alimami nɔfɛ parce que ciden ko innama ju'ila al-imam liyutamma bihi alimami kun ye dɛ a k'a ladege de ka tugu a kɔ n'a ye min kɛ a k'a kɛ aleykum salaam wa a bɛ komi o dɔw e tun tɛ ale ye min ɲininka ko feti minnu ye ko jamana hɔrɔnya fetiw k'u b'o cogo di o dɔw ye nin jaabiya n ko jamana hɔrɔnya feti o tarantiye feti o mawulidi feti o feti ni o ye nin feti suguw de ye a bɛɛ ye haramu a bɛ bidiya silamɛya sariya la san yɛlɛma feti u b'a fɔ min ma tarantiye nouvelle feti jamana hɔrɔnya feti ani feti sugu b'u bolo mais ko baarakɛlaw ka feti o musow ka feti o feti sugu bɛɛ san yɛlɛma salima n'a bɛna bɛɛ haramu a bɛ bidiya sɔrɔsira bun tɛmɛ ka kitabu bɛ nin jɛya iqtida'u siratil mustaqim mughalafati ashabil jahim ko ka sira tilele ko ninnu mina ka tugu o kɔ min ye jahima dunkew ka sira ye k'u fɔnkɔ ɲɔgɔnya jahima dunkew ye jɔn ye yahuda ni nasaru ni kafiru kitabu yɛrɛ tɔgɔ filɛ nin dɛ ni kitabu kɔnɔ sɔrɔsira bun tɛmɛ b'a fɔ salli fula de bɛ san yɛlɛma salli fula de bɛ silamɛw bolo ani dɔgɔkun salli kɛlɛ san yɛlɛma salli min ye sunkalo salli ani salli i b'a fɔ min ma salliba kalo salli dɔgɔkun salli o ye juma ye sɔrɔsira bun tɛmɛ ko nin de ye silamɛw ka fetiw ye
ni salli te nunu ni feti te nunu nya be haramu be bidia ciden kam wulidi feti do nyire ka wono don feti do 30 do nouvelle do 22 septembre do nimbe haramu nimbe bidia adella munye ciden nale madina aye don fula suru bolo ube donc sanyelema o don fula ye don ba de madina kaw bolo nu be tinonke ku kono ciden ko nin don fula ye munye a o ko nin don fula ye don fula ba de am bolo sanyelema na namba ke fete kan nisonja ako dahuma qad abdalatuhuma khayran minhuma yid al-fitri wa yid al-adha cidon ko yenni don fula fetili toye ala yu fale awma don fula werewe nin kawsa nin den fulay ni yese wa sungalo salli ani salli bakalo salli cidon ko don fula intila aya ciyo bono don fula bere tumbu funa bunu bu ke fete cidon ko yenno non toye ala yen nunu fula fala awma don fula wereye min kawsa nunu nye sallin cini ani salli batta donc fete were be mogo bolo abe haramo be bidia balnu na aya soro ko ewa jamana horonya ko obe ke fete fatu makka te ke fete fatu makka tini islam e kafiri dugu ire tumu don ni cidenya asoro ka ke silama dugu ye na ya soro ni munye dina doye don min ka ewa isoroli independent soroli kan ka fete oye makka keli silama dugu ye don mi de o de tun kan ka fete me jombo do dina kono abewa ate na ya soro ba folo makfini tugu ka fete fete min kan ka ke fete silamiya sarala badri do silamu ye ganyeli min ke fo ala yire kwama yomal furqan ko don mi ne tinya min galombo nyona o te fete ya telekela jumambe ciden ka sebobo o fete rawa o ma fete o donc ambe min fo ya be bidiya be haram sallin cini salli ba an ka juma min bambolo nunu de an ka fete a to be haramu ni bidiya bon ko doko ku fulami ni ani jalamugu min fulani islamiya joyoro juman bana doni ka bawo ya yira jalamugu mun fulani ani ku fula mun fulani ni be yoro min ni islamu kam masiri de do ala ko qur'ana ko ya ayyuhana ya bani adama qudu jinatakum inda kulli masjid ala ko hadama don aya kan masruta inda kulli masjid inda kulli salah hadama do salli yorola aya kan masruta abdullah ibn umar dondola aka ewa jonke atumbeta salli yorola aye aka finu abe da finu mun kono kasino finu na yulu ta ko beta salli nay abdullah ibn umar kwama akon ni beta jo ala nye koro ako awa jonke ma ako sisa ni e beta jinya kan mo ba do koro sisa ibe fini nyuma ndo be te fini nyuma ndo ko be fini nyuma ndo awa ku kenki masira ala de kateme beka ikanki masira ala de kateme beka donc do yoro mun bula silamiya bonya de do silamiya karama de ro ala ko qur'ana ko man yu'addimu sha'ira allah fa innaha min taqwal qulub fumu fi silamiya masira silamiya bonya de bala ala ko ni mugo yo bonya de ko karama o ba yira idu sukumbe siralanye mais ni e makoto wulu de dogoya itu bonya o ba yira ite siralanye ibe jaman min nanu kam masira min ye silamiya la e ko do o ye bolo masiri de ki yere masiri ala do wonyini ndo bife e ma ye ala ya ke batola ki kunnan kono bo ala ya ke batola yoro do law ni hiju ke che ku fulate do jala mugute do kunnan kono bo ye bato de yoro do la ala ye suro ye min fo ni nyini kali be munumure ke fe nin ko ni tara u ka e wa tribunal ni fe no ba fu ki ka ku fulabo iki ka jala mugubo kuma nyalla nyine to yere do yoro yere be kufula la silamiya kono ba janko amba fo ko ambu la gosina kunnan kono boye bato de alaye yoro dola
ni le namu tani alumura ibi kunnankolo bo bato de do ni kunkolo datugu ku yere tugu ibe saga de faga kafara do de bila fidiya ni namu tani hiduye ce fo kata namu ba tahallulu sughra iti kunda tugu kunnankolo boli yoro do la bato de alay munna aw ba fo kake aw kallo kuntaye ki kunnankolo bo ka kufula bo kunna ka jalamu bo kunna bato do de alay yoro do la ko de ato doni ko do ko yere ni tare ba fo mun ma bani soko ki ka kufula bo ye ko atebe parce que ka kufula bo ki kunnankolo bo ala bato do de do o man kan ke danfi alumure la kunnankolo bo ne ala bato de che bolo hiju la kunnankolo bo ne ala bato de che wa che bolo imon ka ko ke danfi donc kambe min fo silamiya bonya na ka karamo na ka masiri de do ibe jamana min kono nu ka lada e kufula ka do de ka silama masiri ibe kufula do nu ka lada ye jalamu de ka biri kunna i ka jalamu biri kunna o ye silamiya masiri de ya bani adama kudu jina takum inda kulli masjid ko ni mogo min bɛ sigi ɲɔgɔnya la musirikiya b'a bolo a bɛ daga i ka kafiriya ba takfiru ni muayyani ka kɛrɛ ko ye kafiri a tɛ daga i k'o fɔ i bɛ se k'a fɔ kɔni min bɛ nin kuma sugu fɔ i ye musiriki de i ye kafiri de min bɛ nin kɛwale sugu kɛ i ye musiriki de i ye kafiri de mais takfiru ni muayyani e tɛ se k'o kɛ ka mɔgɔ kɛrɛ karisa ye kafiri e tɛ se k'a kɛ Sheikh Salih Fawzani a ko qadiw de b'o kɛ masala kiri tigelaw ni kafiriya baara yɛrɛ mɔgɔ dɔ bolo musirika baara bɛ mɔgɔ dɔ bolo pour k'a yɛrɛ ka kafiriya sabata yɛrɛ ka kiri tigela de b'a wele qadi de b'a wele ka munakasu ka huja jɔ kan n'a ma sɔn kiri tigelaw bɛ se ka kiri tigela b'a yira sisan nin ye kafiri de mais mɔgɔ simpulu tɛ se ka kɛ dɔɔnikɛlaw de b'a kɛ ni kitira parce que n'i ko mɔgɔ ma k'a kɛra ye kafiri de kiriw de bɛna nɔfɛ a kɔrɔ dɔ de ye mɔgɔ kana denmuso d'a ma a kɔrɔ dɔ ye n'a sara don min an kana kasankante sallah kan kiiru dɔw de b'a nɔfɛ donc mɔgɔ kelen tɛ se k'o kɛ mɔgɔ simpulu tɛ se k'o kɛ e kɔni bɛ se k'a fɔ ni mɔgɔ min bɛ nin kuma sugu fɔ i ye kafiri ye musirike ni mɔgɔ min bɛ nin kɛwale sugu kɛ i ye kafiri ye musirike mais karisa ye kafiri ye bɛɛ tɛ se k'o kɛ o fɔbagaw de bɛ yen subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk إن الحمد لله